Baasi tɛ, kana fɔ man kalabanci bilen, i y'a mɛn. A tɛna fɔ bilen sa karamɔgɔ. Wa a fana kana nkalon da an na. Awa a tɛna nkalon da. E yɛrɛ ma ne ka si. Ayi bɛɛ la sa karamɔgɔ ni dili sa. A patron de y'a dilan ka d'an bɛɛ ma, e yɛrɛ ye ɲɛjugu de o. E tɛ maloya nin fɔli la dɛ. E yɛrɛ ye ɲɛjugu de. Depuis Ala k'e da sunkalo jɔla sɔnni sunkalo bɛ ɲini ka na ban e de la ka kangalaba sigi yan ka di jɔn ma. A bɛ tafila de. I muso ɲɔgɔn bɛ dumuni san i bɛ tila ka kɛlɛ k'o la. Ne ye sali ka dumuni e bɛ tila ka kɛlɛ k'o la ni maloya t'e la. Awɔ. Ni maloya t'e la. Karamɔgɔ. Mɔgɔ lamɛn dɔɔni sa karamɔgɔ. Han. A kana mɔgɔ lamɛn yɛrɛ walayi. Komi bɛ ka silamɛya fɔ a tɛ ka da la dɛ. B'a kafiri. Ne fɛnɛ kana Komi ɲɛna E minɛ fana ye kafiri de ye koyi. I nana minɛ mɔgɔ de dɔgɔya sɔrɔ. sa, i ka mɔgɔ dɔgɔya ta fɛnɛ tɛ sa de dili. I ye kafiri de ye. A fa fɛnɛ kana Ala dɔgɔya. sa. E fɛn nin A bɛ fa fɛnɛ kana mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya. bonya. E fɛn nin bɛ mɔgɔkɔrɔba Komi bonya. patron ka minɛ n y'a minɛ sigi ɲɛ o tɛ yan sinon n kun bɛ taa ni minɛ yɛrɛ. Aw fila bɛɛ bɛ ka ne yɛrɛ kunkolo traumatiser sa. Dili baasi tɛ. E bɛ fɛn min kɔ a bɛ ko e la koyi. Ayi problème t'a la Fɛn bɛ e kɔ a bɛ Karamɔgɔ, ne ko e lamɛn la. sa. E Ala. Aha, e jɔ n'i yɛrɛ ye ko salatikoji. Fɛn min e kɔ a bɛ ku i la yen, ne tɛ foyi f'i ye. Ne tɛ foyi f'i ye. Cɛkɔrɔba dɔgɔya halisa, cɛkɔrɔba dɔgɔya. O b'i ka ŋɔmi san ja o. Maakɔrɔba dɔgɔya halisa. Batarama bilalen. Foyi tɛ k'e ka furuko gɛlɛya mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya kɔ. E ni Ala cɛ ni cɛ o cɛ ye e bɛ k'a fa dɔgɔya a bɛ sɔn k'e ta ka don a fɛ yen. Ni cɛ o cɛ a bɛ k'a fa e bɛ k'o fa dɔgɔya a bɛ sɔn ka e e ta ka don a fɛ e fɛ e fɛ e fɛ cɛ cɛ. Karamɔgɔ n'i tɛ kuma kan ne bɛ wuli ka taa n ka so dɛ. Ni mɔgɔ bɛ k'i la sabali mɔgɔ fɛnɛ lamɛn sa. I ka kuma ayi sa. Ma suguri dun. Ma suguri de dun. Ala ɲinɛ ne ma tamaro dɔ tun bɛ n bolo so kɔnɔ sinon a ka haramu n tun bɛ sunjalan dun. Maninfin ni fɛn min nana d'i ma n'i m'o dun i b'a sɔrɔ i kɔnɔ ma da o dumuni Ni ne kama. kɔnɔfɛn tɛ a bɛna mun ɲini yan? I kɔnɔfɛn tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ sira la walima i y'a fuma b'a la a bɛ t'i bolo so yen. Maa min y'a dun i b'a sɔrɔ dayirimɛ de b'a la sa karamɔgɔ. Awɔ awɔ. I kɛ pewu ne bɛna dumuni dɔ dilan ka na d'i ma mɛ bi tɛ dɛ. Ee wa. Sari a banna sa o a banna an ka taa ala kɔ. Ne yɛrɛ ne ne ni aw b'aw to nin na dɔrɔn ne bɛ dumuni kɛ dabila bilayi. Aw b'aw to nin na dɔrɔn ne bɛ n ban dumuni bɛɛ la fu fu. N bɛ n ta kɛ ji min ye. A ka haramu. Nin y'a bantɔ de ye. Karamɔgɔ kɔni sun ko b'e kɔnɔ tugun. Ee ne tilala koyi. Ni n bɔcogo cɛ ne tilala. Ɔ problème t'a la sa. E e Dili. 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 Ɔ ne tɛna n da don kuma in na bilen. Ayi sa. Ale tɛna n da don kuma in na tuguni dɛ. Na mɛ sa n bɛna aw bɛɛ fara ka bɔ yan. Siɲɛ wɛrɛ ne bɛna ni dumuni ye. N b'i ta dilan dan na, n bɛ karamɔgɔ ta dilan dan na. Ee ayi ayi A banna. ayi ɛɛ A banna. N ta dilan dan na i k'a ta di a ma. Ah kana ko tiɲɛ o man di n ye. Kana ko tiɲɛ n'i bɛna dumuni dilan ne ye a dilan ne ye. Kana ne dili fara ɲɔgɔn kan bilen n t'a fɛ. Karamɔgɔ mun b'o Ayi fana ayi na n t'o sa? fɛ dɛ. Nin ye ɲɛngo de ye. E Awɔ b'a awɔ awɔ n ye Ayi, ne hasiri. fɛnɛ kana fɔ a ɲɛngo sa. Dili E ka hasiri. ka ɲi ta sa, ne bɛna Ne n'i ka hasiri dumuni o fɔ. Awɔ, O a fɔ tɛ fara hasiri. ɲɔgɔn kan bilen sa A karamɔgɔ. tɛ fara ɲɔgɔn kan koyi. Awɔ, I a bɛ k'i tɛ nɛn bɔ ne de la wa? I bɛ k'i nɛn bɔ ne de la wa? Ala de b'e sara o. Karamɔgɔ. Ee, ne lamɛn sa. I ni Bana Dili koyi. ta tɛna don kelen. Ee ayi ɔhɔ. N'i ta dilan dan na, Baasi n tɛ, bɛna a kɛ ten, d'i a ma. kɛ ten. Dili fɛnɛ ta bɛ dilan kɔfɛ a bɛna Ɔhɔ, d'i a ma. kɛ Baasi ten. tɛ fara A ɲɔgɔn kɛ kan. ten, awɔ. O de nege t'e la. Ɔhɔ, kana an jɛ Problème t'a fɛn la. foyi la. Ne bɛ Kana taa hali ne ni Dili jɛ fɛn A foyi la. tɛ jɛ fɛn foyi de Ɔ, la. kana an jɛ foyi la. Hali ni n y'a dɔn ko Dili sigilen bɛ kɛrɛfɛ n tɛ n'i ka dumuni Baasi tɛ, aha, a banna. Ye. Dili nin y'a bannen ye koyi. E ni ne ka mɔgɔya nin y'an ka hadamadenya bannen de Ko pewu. ɲini nin jakuma tiɲɛ yɛrɛ la. Bilayi nin y'an ka mɔgɔya bannen pewu. Hali ni e donna ɲɛgɛn na n'e bɔra ne tɛ don fo mɔgɔ wɛrɛ ka don ka bɔ. Bilayi nin y'an ka mɔgɔya bannen. Nin y'o bannen de sali ni tilala ta. Awɔ karamɔgɔ. Aha. Ne taara fɔlɔ. Ah. Ala ka bɛɛ sara n'a ŋaniya ye yan du in kɔnɔ. Ŋaniya jugu ye mɔgɔ o mɔgɔ la Ala k'i sara n'i ŋaniya ye. Ŋaniya ɲuman mɔgɔ o mɔgɔ la Ala k'i sara n'i ŋaniya ye. Bilahi aw bɛɛ bɛ sa tan k'e t'o ta e bɛ sa tan. Ah cɛ ne ka falikɛ eh ala cɛ mun de b'i la yen ne kɔni bɛ cogo di dɛ i ma ye fo fa fa bɛ ka yɛlɛ yɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ka fisa dɛ a ka haramu ɔ ne de y'o f'i ye o ah mɛ ne ka cɛ dɔrɔn de bɛ ne jɛ sisan ni ne tun filɛ ni kun bɛ ne kɛrɛfɛ yan sisan non kabako don sa eh cɛ ni ala cɛ wɛ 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 n ko ne yɛrɛ n'o i ka kalaw de man di ne ye quoi n bɛ ka jisuma k'i kan o bɛɛ le ka kala. Ah, cɛ fana sa. E cɛ kobakɛ. Cɛ cɛ. E bɛ yan. O tuma e bɛna kasa ta de wa? La ilaha illa. N bɛ nin yɔrɔ la sisan n y'a fɔ moto ye sisan. N ko e dɔrɔn de bɛ ne jɛ sisan. E ala. Fo moto yɛrɛ ko ko ɔhɔ ko tiɲɛ don. Ee ne nana yan nka hɛrɛ ma ne se yan koyi. Ee. Cogo di? Ne de taara n ka minɛn bɔ ka taa n sigi. N ko n bɛna n ka feere kɛ. Ka tasale fasa. K'o sigi n kɛrɛfɛ ka to k'o ji bɔ n kunkolo kan k'o ji bɔ n kan. Ma fille, n tola mɛ k'o ji bɔ n kan. E y'a cɛ de na. Jɔ. Badara. E Badara wa? Badara de nana ventilo kolon dɔ bɛ Badara bolo. Ventilo baranselen tɛ fɛn na. Badara de ko fo ne ko ventilo ko lamaga k'o fiɲɛ k'ale kan. Ventilo min tɛ kuran na k'e k'o lamarisi. N k'a tɛ kuran na. E ni ne y'o munumunu a b'a fɔ ko fiɲɛ t'o la ko fo ne k'o munumunu ka ɲɛ. Ko ne fana y'a to o kuma na dɔrɔn k'a bɔgɔti. K'a bɔgɔti ne ko n ko ni fulo kɛla tɛmɛfɛn ye walima varan n ko n'o ye n ka minɛn ye olu b'a fɔ ko n taara ci. E taara k'i ka minɛn bɛɛ to Badara de bolo. E ne taara k'a bɛɛ to yen. Aa cɛmɔgɔ i jo t'o kelen la dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn hakili ti maa min na. Badara bɛ se ka wuli ka taa k'i ka minɛnw bila. Ne ka taa ka n ka minɛn to Badara o ma fisa Badara ka ne faga yan. Ni ne ka minɛn ta la ne tɛ minɛn wɛrɛ sɔrɔ. O kɔni o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ n ka cɛ. Walayi i bolo bɔ n kɔnɔ kan. Ɛ cogo di? Ee n ka cɛ n bɛ kuma f'i ye. N ko ne de tɔɔrɔlen su kɛmɛ ka ne minɛ ne taa mɛ n sigi n ka yɔrɔnin na n ka pilasi la. E bɔtɔ si de ka Ala minɛ dɔrɔn ne balila dɔrɔn a ko koba kɛ. Ne ye kunkolo dɔrɔn ja batɔ si don. Ko e Ala ko kɔngɔ de b'ale la ne ka taa ale bila restaurant la k'o don an taara restaurant min na o dumuni man di dɛ a bɛ tan a bɛ tan ne ko e batɔ si n k'an bɛ sunkalo la koyi. E ma taa n'a ye? K'an bɛ sunkalo la ko ne ka taa n'a la sisan ne ko batɔ sabali sa. N ko e yɛrɛ b'a fɔ don o don an ka taa restaurant na mais waati si e tɛ miiri ko an ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni restaurant tɛ n k'i fana n ko a jateminɛ sa. E ma taa n'a ye o la? Ko k'an bɛ sunkalo la ko ni sunkalo banna. Ɛ ne bɛ se ka ban ka taa n'a ye de. O b'a kɛ e ko k'an ka taa n'a ye. N taara n'a ye o. I taara n'a ye. Wari min bɛ n kun n taara bɛɛ kasara ka ban. Ee cɛ cɛmɔgɔ cɛmɔgɔ. Jɔ bɔ ayi non i ka problème de. Ayi. I ka kuma fɔ sa ma yɛlɛ i la. Ayi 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 min don n'i ma ɲɛ i y'a daminɛ i b'i jija o de y'a to a bɛ fɔ quoi k'an kana na ko daminɛ quoi. Ka d'a kan n'i y'a daminɛ ka dɛsɛ k'a laban o ye ko de ye n'i ka ko de y'i bolo tan koyi. Cɛmɔgɔ ayi manamana ko dɔ b'olu dabila manamana ko dɔ bɛ a ka ɲi a ka ɲi nin y'a balen ne yɛrɛ ne bɛ taa n ko ne bɛna jɔ k'i lamɛn e bɛ manamana ko kɛ ne na. Ayisa e filɛ quoi e ka problème ye min ye e ka problème ye min ye quoi ni mɔgɔ e ni mɔgɔ de tɛ ɲɔgɔn faamu quoi han kuma ɲɛfɔ sera kɛlɛ ko ma. A e filɛ nin ye e tɛ hadamaden faamu de quoi mɔgɔ b'a ka problème bɛɛ ɲɛfɔ e bɛ to manamana ko la mɔgɔ la. Ayisa o tɛ sa e ka ne to yan fɛ ne kun ɲɛ bɛ dɔ la. Ji cɛmancɛ la e de don wa? Yan tɛ wa? Ɔn ye cɛmancɛ la. A bɛ fɔ ne de ma ko maître nager. Ko jumɛn? Maître nager. Maître nager. Ne ma ye dɛ. Ne de ye n kun tunu ji kɔrɔ yan fo yan fɛ. Fo maître nager. Ne tun filɛ nin ye. E yɛrɛ munna e ma taa ni moto ye lavage la? O tuma ça fait cɛmɔgɔ ne ye nin kuma in bɛɛ fɔ e m'a faamu wa? N y'a f'i ye n ko denni taara n ka wari bɛɛ kasara cɛmɔgɔ cɛ an ka ɲɔgɔn bonya sa. I b'a dɔn nin denni wa a bɛ dumuni dun. A bɛɛ ni Ala cɛ denni bɛ dumuni min dun hali so tɛ se k'a dun. Hali so. N'i k'i ɲɛ ti tɛmɛ musolu kan i tɛ ɲɛ wariba bɔ kɔ. N'i k'i ɲɛ ti tɛmɛ muso kan i ti ɲɛ wariba bɔ kɔ. E ko i ɲɛ ti tɛmɛ a kan e dun bɛ wariba caman bɔ. E de ko i ɲɛ ti tɛmɛ muso si kan wa i n'o wariba caman bɔ dɛ. Wa a ka ɲi. A ka ɲi. An ka teriya banna. An ka teriya banna. Ayisa tulonkɛ e yɛrɛ tɛ tulonkɛ de tɛ kun e la sa. Kayi ne bɛ taa n ko. An ka taa n ko sa an ka taa an ka taa an ka taa n ko an ka taa n ko. Sunkalo kalo jɔra lahɔrɔma kalo mɔmini denw an ka sun don Ala ye. Alma. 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 Oh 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 oh. Ne bɛ miiri la e la. Ne bɛ miiri la e la. Oh ne bɛ miiri Alima la. Ne bɛ miiri la e la. I kana taa ka ne to n kelen na. Oh ne bɛ miiri Alima la. Ne bɛ miiri la e la. Oh ne bɛ miiri la e la. Ni y'a kile joli ye e ma ne wele. Oh ni y'a kile saba ye e ma ne wele. Oh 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 oh. yafa i ka yafa ne ma oho ne b'i deli yafa yafa ne ma Alima ne jo t'a la oh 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 Alima yafara yafa ma sa an ka taa yan han. J'ai vu la mort. Je l'ai vu emporter mes frères. Je l'ai vu emporter mes sœurs. Je l'ai vu emporter mes parents. Je l'ai vu emporter ma fille, mon garçon, ma femme. Je l'ai vu emporter ma liberté. Je l'ai vu emporter ma quiétude. Oui, j'ai vu la mort. Toi, homme, je t'interpelle. Toi, femme, je t'interpelle. Toi, jeune garçon, je t'interpelle. Toi, jeune fille, je t'interpelle. Car, peu importe ce que tu penses savoir sur la violence, peu importe ce que tu penses savoir sur les troubles, peu importe ce que tu penses savoir sur la guerre, sache que parfois la pensée d'une chose n'est qu'un petit reflet, un atome microscopique de la chose dans sa pleine réalisation. La violence est et doit être le seul et unique véritable ennemi de l'homme. Évitons la guerre, évitons la violence à n'importe quel prix, même au sacrifice de notre vie. Car quand elle commence, elle n'épargne personne. Même les esprits machiavéliques, au seuil de ces fléaux, s'arrêtent et disent: il faut que ça sache, il faut que ça s'arrête, il faut que ça se limite, il faut que ça finisse. Mais hélas, il n'y a pas une commande pour ça. Alors évitons la guerre. Évitons la guerre et valorisons la paix. Car seule la paix peut libérer un pays. Seule la paix peut libérer une famille. Seule la paix peut libérer un continent. Je vous invite, mes chers frères africains, je vous invite, mes chers frères maliens, de nous unir pour la paix, de nous unir pour le bonheur de tous, pour l'avenir de ce pays qui sont les enfants. Je vous invite à vous unir, à éviter la guerre, car dans l'avenir, ça détruit. Ça détruit tout ce qu'on a construit. Eh voilà. De flo ye yan fɛ. Ayi flo to yen sa. Flo to yen bɛ an fila k'an ka baro kɛ ba ye. Mɔgɔ fila baro de ka di nin waati in na. I yɛrɛ fɛnɛ i dimi ka di dɛ. E min sunna bɛ ka boli nɔfɛ k'i ka yafa. Han? E voilà nin y'a tile joli. Ne bɛ e wele. E tɛ ne ka appel ta. Ne bɛ tila ka taa fo e ka so. O bɛɛ de bɛ ne ladimi. Yafa ma sa. Ɔ n ko ne de ye wele bi. Ne taara so ne mɛ t'i sɔrɔ yen. Ne tilala k'i wele n kan ka na yan ou bien ne m'e wele bi yan. I ma da ma da hali ni min ma da n ye ne b'e de fɛ. Kunu sɔgɔma ne m'i le ye so taga sira la a jigin kuma sera ne m'i le ye sugu taga sira la ne m'i le ye hali ni ma kuma ne fɛ. Ne b'e de fɛ hali ni ma yɛlɛ ne fɛ n ko ne b'e de fɛ. Silamɛw ka kalo jɔra. C'est ce que j'avais dit au bord de la mer, ce pays a besoin de la paix. La paix dans notre société, entre les ethnies, entre les frères, et entre les sœurs. Donc voilà. Ouais. C'est bon, c'est comment? Aka aka. Ne tun bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la, mada ni bɛna se ka taa tuguni. Ah mun kɛra? Cɛ tile ka farin mon ami, tile ka farin. Tile kɔni ka wala galo i bolo bɔ n kɔnɔ kan walayi i b'a dɔn tile in ne bolo k'a ka jugu an hadamadenw de ma ja ala ka jugu baganw ma. Baganw ma? E fɔ mun? Midi wagati an ma bɔ bada la. Awɔ awɔ n'i ye o. N'i ye ma sɔn k'i déranger bada la. Ne kun sigilen don n t'a f'i ye c'est à dire manɔgɔ dɔ de bɔra ji la k'a kunkolo labɔ ne ka jan ma ji suma dɔ k'ale kunkolo. Ne yɛrɛ maloyara ne obligera de 5 tun bɛ ne kun ne taara ji suma 5 la san dɔrɔn k'o dɔɔni k'a kunkolo k'a bin n'a nɔ la. Manɔgɔ bosokɛ dɔ de don wa? Ayi bosokɛ wa? Ko manɔgɔ jɛgɛ. Jɛgɛ de bɔra ji kɔrɔ. A bɔra ji k'a kunkolo nabɔ ko ne ka ɲɛ ale ma ko ka ji suma dɔ k'a kun ko sinon k'ale bɛna san ne ko ee baasi tɛ mais ne maloyara dɔɔni quoi i y'a ye. Ma fi kile ka kalan koyi walayi. I bɛ sun o ka ɲi mais il faut an ka fɛɛrɛ ɲini ka seli fara i ka silamɛya kan. Sinon cɛ ka limaniya cɛ de bɛ ka janya quoi. Ah mun kɛra? Cɛ ka bɔ ji kɔnɔ c'est à dire ka ji suma demander fɛ. Cɛ filo cɛ manamana ko dabila sa. I ma fɛn ye o ye tiɲɛ mais ne a ti kɛ est ce que n'o bɛ ɲɔgɔn parce que an kun bɛnn'a kan. N'i ma fɛn ye. Ayi an bɛnn'a kan nin kuma sugu ni cɛmɔgɔ ni koba kɛ k'u ka fɛn na i b'a jira u la k'i bɛ monter ka tɛmɛ u kan mais entre nous aussi. I ma danna de yan. Ayi i b'a dɔn. Ayi Flo i ma dan na dɛ. Non Fara mon ami i b'a dɔn a sugu bɛ kɛ. I ye ne tigɛ. Ayi non i ma dan na. A sugu bɛ kɛ sa parce que i b'a dɔn mun na n k'a sugu bɛ kɛ i bɛ ba joliba dɔn. Ba joliba. Ba joliba dangan da la sa. Ɔ bon i b'a dɔn n'i taara yen sisan i tɛ mari foyi sɔrɔ a kɔnɔ. Jumɛn. Mariw bɛɛ bɔra ba joliba dangan na. C'est à dire mari ninnu ko de quoi k'olu tɛ dangaden ye quoi k'olu fana bɛ taa glace ɲini. C'est à dire suntigɛ wagati ninnu na i b'a sɔrɔ kɛlen don ka glace ci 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 ka ji dɔɔni k'a la k'a bɔn bɔn u kunkolo kan mariw. Flo. I t'u si sɔrɔ ji kɔnɔ tuguni. N'i ye nin kuma fila fɔ a bɛɛ ni Ala cɛ n b'i haramu. Ne manamana ko ye. Manamana ko wa? Ayi cɛ manamana ko dabila quoi kana n'i ye nin kuma fila fɔ walahi an ka teriya b'a da fɛ. Teriya ka da fɛ. A b'a da fɛ. E de m'a daminɛ. Ka mun daminɛ? E de ma fɛn ninnu daminɛ. Bɔn an ka kuma ɲɛnama fɔ. A cɛ bɔn an ka kuma ɲɛnama fɔ wa ye. An ka kuma ɲɛnama. Mɔgɔw b'an an bɛ mɔgɔw fulo k'an fana ka ɲɔgɔn fulo. A ka ɲi ma ye Flo a ka ɲi. An ka kuma ɲɛnama fɔ an ka seliko ninnu labɛn parce que cɛ an bɛ taa cɛ mun ka seli kɛyɔrɔ la a tɛ tila joona. Voilà, il faut que karamɔgɔ n'a an b'a fɔ a k'an laseli quoi. An k'a fɔ karamɔgɔ a k'an laseli. An b'a fɔ a ye mais an tɛ projet ci fɛn na. Pour que jama ka caya. Voilà. An b'a fɔ Dili ye ka tila k'a fɔ tɔw ye kɛ. Voilà. Donc an bɛ jɛ k'a bonya. Ouais ouais. Mais kana kuma fila in fɔ dɛ. Mari ka ko ninnu. A fɔ ko manɔgɔ ma bɔ ji la. La Dilika. Voisine. La voisine. La voisine. Dilika. Voisine fait ça, voisine fait ça. Il n'a faut, ça dit la première dame. Ça dit, il n'a faut crocodile. Une grand crocodile. La Dilika. La voisine. La crocodile. Ça tombe bien, ça tombe bien. Voilà. An bɛ fɛ ka plan dɔ ci la n'a tɛ k'i ma baasi ye. Ayi c'est-à-dire sigiɲɔgɔnya la c'est-à-dire n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔw kɛ aa c'est-à-dire sigi tɛ diya. I y'a ye hali jamana yɛrɛ tɛ diya. I y'a mɛn jamana bɛ diya il faut que a ka bɛn kelen de kan jamana bɛ diya. I y'a ye bon o hukumu kɔnɔna la an tun bɛ fɛ k'a f'i ye ne. Flo ani e an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ se karamɔgɔ ma ale b'an laseli i komi an bɛ sunkalo la i y'a ye ni sun tigɛra dɔrɔn a b'an laseli. An ka kuma juguya tɛ dɛ ne tun tɛ fɛ ka gɛrɛ karamɔgɔ fan fɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen hali ne tɛ fɛ ka karamɔgɔ ye ɲɛden na bilen a kuma juguya tɛ dɛ. Mais e m'a faamu an bɛ gɛrɛ a la c'est à dire a b'an laseli quoi. Ya o ka wusa kuma bɛɛ an ka bɔ k'an bɛ taa seli yɔrɔ wɛrɛ. Ne tɛ fɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ de ɲɛ na bilen tuguni quoi i bɛ ka kuma mɛn yan. Mais e b'o fɔ kun jumɛn an ma nin faamu dɛ. Ne tɛ karamɔgɔ ɲɛjugudenya la o ne tɛ fɛ k'a ɲɛ la yɛrɛ. O don la karamɔgɔ de bɛ Ala minɛ ka ne ka sɛ ni ne ka logo ni n ka firitiw ani nemurubaw k'a da o kan. Ka tila tun ka n'i jɔ ne ma tuguni ko ɔhɔn ko ne y'o dun k'ale to dɛ ka kuma wuli wuli dɛ ka to ka kɛ ne neni neni. Ya non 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 non. Ni depuis ni 31 bɔra ne ma sɛ. Sɛ ni firiti aw fana. Ale bɛ tila k'i da o bɛɛ kan tuguni. Aw kun n'o dun ka sɔrɔ aw ma wele. E yɛrɛ ne kun t'a dun ka sɔrɔ ne ma aw wele o. Ya. E ala tɛ o ka ɲi yan. Ne ye n datigɛ karamɔgɔ n tɛ fɛ ka don a ka hadamadenya yɛrɛ la bilen. O kɛlen dumuni ko la kɔni karamɔgɔ ni mɔgɔ tɛ jɛ. O kɛlen o ye tiɲɛ ye dɛ. Ani mɔgɔ tɛ jɛ o la dɛ. Non mais i b'o bɛɛ to kɛrɛfɛ han. Bɛɛ to kɛrɛfɛ. I b'i seko kɛ. I seko kɛ i ka na parce que n'aw farala ɲɔgɔn kan seli o ye mun de fɔ a ko la. C'est à dire o b'i n'a fɔ. I b'a dɔn Ala yɛrɛ de b'o fɔ quoi c'est à dire fara ɲɔgɔn kan ka seli c'est à dire mɔgɔ kelen kama a ka c'est à dire a bɛɛ lajɛlen ka dugawu kelen a bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛlenw bɛ minɛ. A bɛ minɛ. Walayi. Parce que o ka fisa ni e kelen selila quoi. E kelen mana seli. I kelen mana seli a ka gɛlɛn i ka dugawu kɛlen bɛɛ ka minɛ quoi. Mais jama cɛ la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen bɛ yen mun c'est à dire mun dusukun jɛlen don bon o kama a ka seli bɛɛ bɛ minɛ. Voilà. I y'a ye. Komi aw ko ten. I y'a ye. N bɛna to ka gɛrɛ. Awɔ. N'a daminɛna n bɛna n ka tapi da mais n tɛ fɛ ka karamɔgɔ ye ɲɛ na dɛ n kɔni bɛna n ka tapi da aw kama. Ayi e ka limaniya limaniya dɔrɔn. Limaniya nin tɛ bɔ a ko la. A bɛ dɔnkili jumɛn de fɔ k'aw ka limaniya sa. An ka limaniya dɛ. Voilà, Ne nege ma i b'a dɔn han. Dili b'a kɔnɔ de a b'a kɔnɔ de. Hadamadenya ma gɛlɛn koyi mais karamɔgɔ ɲɛjuguden de o de bɛ ka. Awɔ a bɛ faamu a bɛ faamu a bɛ faamu. C'est comme est-ce que ni nin kɛra e tulo la ni nin kɛra e bara la nin kɛra e ya i kɔngɔ man ne k'i ka sɛ kɔnɔ han ne sunɔgɔ dɔrɔn karamɔgɔ i da sɛ bɛ kan. E ka nin adamadenya la dɛ, e sigi nin ka nɔgɔn. Non, nin ma ɲi. Non, a ye jigilatigɛ nin don wala ma diya n ye dɛ, mais n'aw ko ten ne bɛna gɛrɛ so, ne tun tɛ fɛ ka gɛrɛ karamɔgɔ. Zikiridala dɔ bɛ yen ko zikiri kɔnɔ. Ɔ o ko ko sunkalo ye yafa kalo de ye. K'an ka yafa ɲɔgɔn ma. K'an ka yafa ɲɔgɔn ma. Mais n'a fɔra sunkalo la an bɛ ka kɛlɛ a ma ɲi. I k'i ka mɔgɔ fɛ ka tila ka. Ayi e de bɛ limaniya dɔrɔn i bɛ yafa. Maaw tɛ jɛ ka kɛ kelen ye quoi. Ɔ n y'a mɛn. I bɛ don ni seli wagati sera a bɛ n ka da kun. Awɔ. Aw kama dɛ. Awɔ. La dilika. Voici La crocodile là. Jeune frite. Ala cɛ ni don kan ni. Ala k'an sutura. Mon ami, ala k'an sutura. An bɛ ko la quoi. C'est à dire i b'a dɔn cɛ ala ka baw sutura. N'u bɔra i b'a dɔn ninnu fɛnɛ tɛ ɲuman de kɛ o de la ala b'an sutura koyi. U tɛ ɲuman kɛ o. A banna. U si tɛ ɲuman kɛ. Hali n'a sɔrɔ i tɛ ɲuman kɛ n'i ŋaniya ka ɲi a banna ala b'i sutura. C'est à dire ŋaniya ɲuman de bɔra. O de bɔra. An tɛ gɛlɛya yafa b'a la. An ka gɛrɛ karamɔgɔ la. Ya baba. E cɛ ale ma ɲi koyi. Sunkalo kalo jɔra. Ya baba. Ya baba. Karamɔgɔ. Kara. Wɛzɛn. Wɛzɛn. Cɛ ko sunkalo kɔnɔna yɛrɛ dɔ tɛ nin bolo. A tɛ sɔn. A bɛ sɔn a ma. Jɔn tɛ sɔn a ma. Sunkalo. Ni to yen a bɛ sɔn a ma a bɛɛ n'Ala cɛ. Ne bɛ mɔgɔ b'u balo. Jɔn don. Aa anw de don. Dutigiw. Tiɲɛ tɛ. Astafurulayi n'i seginna nin kan an tɛ bɛɛ da la. Aa an ce. Yo karamɔgɔ. Karamɔgɔ. Alhamdulillah. Sunkalo la mɔgɔw tɛ fa sunɔgɔ la. Aw fana ka da kungo cogo ninnu. Ne bɛ sunɔgɔ la depuis sɔgɔma fo 13h karamɔgɔ. Fo 13h. Mais ni ne ye suguri dun kɔni ni seli fana kɛ ne tɛ wuli. Sunkalo la kɔni n'i ye suguri dun i bɛ Ala deli de. Duwawu minnu ka di i b'olu ɲini Ala fɛ i y'a faamu. Bon i b'a dɔn o ka ɲi mais c'est à dire ka sun don ka tile bɛɛ ban sunɔgɔ la k'o de man ɲi dɔnnibaaw y'a fɔ k'a man ɲi. A man ɲi parce que. Ayi ayi a ye débat de lawuli. Ayi karamɔgɔ dɔnnibaa jɔn y'o fɛ yen. Dɔnnibaa jɔn y'o fɛ yen. U y'a fɔ dɛ. Ne ko karamɔgɔ jɔn y'o fɛ yen o karamɔgɔ bɛ sunɔgɔ feere da. Walima ale bɛ sunɔgɔ feere. Dɔw b'u ban ka t'u ka baara de la k'u da kɛ sunɔgɔ. O y'olu kungo de ye. Sinon a fɔra ko baara tɛ bila sun kama i b'i ka baara fanga de dɔgɔya ka bɛn sun ma. I y'a ye. A ye nabi ɲuman bara lamɛn. I y'a ye. E bɛ taa baarayɔrɔ la depuis sunkalo daminɛna e ye baara jumɛn kɛ ne ɲɛna yan. Bara An tɛ ɲɔgɔn bonya dɔɔni ma. Bara bɛ baro de ka di fara ye. N'a ye nin fɔ e b'a tiɲɛ yɛrɛ fɔ a ye. O de la a y'o fɔ sinon an nakun t'o ye. A fɔra tiɲɛ don ko ka sun don k'i ta kɛ sunɔgɔ banbali o man ɲi. Nka n'i tɛ baara la i b'i kuma e de bɛ sunɔgɔ san. Ayi mais hali ka bɔ. E kun hadamaden jumɛn ye ko a bɛ i kɔni i bɛ si dilan san mais e jɔn ye k'a delila ka sunɔgɔ san. N'i da i tɛ sunɔgɔ wa. An ka ɲɔgɔn bonya ko dɔw la sa. An ka ɲɔgɔn bonya ko dɔw la. An b'i bonya o de la sisan. O bonya in hokumu kɔnɔna na. An ko k'an bɛna fɛn dɔ ta k'o bonya bin i kɔrɔ. Walayi i b'a dɔn o ye mun ye sisan parce que fɛn ɲɛnama don. Fɛn ɲɛnama don. N'a ko ɲɛna yɛrɛ i bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ mɔgɔw bolo. I bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ mɔgɔw bolo. Parce que o ye fɛn bara i b'a fɔ a f'a ye. An tun bɛ fɛ c'est à dire an ka fara ɲɔgɔn kan parce que Ala yɛrɛ de b'o fɔ c'est à dire n'aw farala ɲɔgɔn kan ka ko kɛ o de bɛ kɛ ko barikama ye. I y'a ye fara ɲɔgɔnya ka di dɛ. I y'a ye o ka fisa ni mɔgɔ kelen ko ye. Bon i y'a ye o hokumu kɔnɔna la an tun bɛ fɛ ne Flo ani Dili an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakuluba kelen. Dili b'a la wa? Awɔ Dili b'a la. E ko ne bɛ don o ko la. Kuma in tɔ lamɛn fɔlɔ. Hali kɛnɛma mɔgɔw b'a la. Hali kɛnɛma mɔgɔw b'a la n'u sɔnna. Y'a a fɔra ni muso sɔnna cɛ bɛ ja. Awɔ. Nka ni muso ma sɔn cɛ bɛ ja. Ayi Dili sɔnna. Dili sɔnna. C'est-à-dire ni Dili sɔnna ne de tɛ sɔn. Ayi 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 Dili ka mɔgɔya de man bon ma tile fila in na. A b'a dɔn. A bɛ faamu. Komi e de ye karamɔgɔ ye. Komi e ye karamɔgɔ ye e de kan ka kɛ sabaliba ye. N'a fɔra e b'a aw de kan k'an bilasira mais n'aw bɛ ka tila k'a kɛ. Hadamaden nasuguya de b'olu tɛ bilasira. Ayi ayi. Maa nege bɔlenw tusuba ninnu tɛ bilasira dɛ. Hadamaden n'i kɛra tusuba ni dɔrɔn e bilasira man di. I bolo bɛ i b'a supporter a supporter. An supporter an supporter. I b'a supporter. I y'a ye sɔnkoloni dɔ bɛ bɛɛ la. Voilà. I y'a ye i y'a ye. Bon an tun bɛ fɛ ka fara e kan. I k'an laseli ni sun tigɛra i ka to k'an laseli. I y'a ye fitiri safo ninnu kɔnɔna la. I y'a ye voilà k'an laseli. N'a tɛ k'i ma baasi. Alihamudulilayi komi an ye karamɔgɔw ye. Voilà. Ni maaw kɔni nana bonya da e kan kɔni Ala ko ta fanfɛla la ne kɔni b'a ko o ko la sa. Ne b'a ko kɔrɔ. Nka seli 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 don dɛ. Awɔ, seli de. Seli de, aw ka seliji ta ka na. Awɔ, seli bɛ ta, seliji bɛ ta. Awɔ, awɔ. Sinon kɔfɛ kare mɔgɔw y'a fɔ n ye. Ko n ka t'u laseli. N k'u ma n ko a ma nɔgɔn. Awɔ. N'a fɔra ne bɛ bɔ yan sigida la ka taa fo yen fɛ ka t'olu laseli. Yan sigida mɔgɔw bɛ jɔ u yɛrɛ la. N k'u ka karamɔgɔ wɛrɛ ɲini yen fan fɛ. Sinon olu yɛrɛ kun ko k'u bɛ dɔɔni dɔɔni di yan koyi. N ko nka n k'a ko ka ɲi tan. Nka komi nin ye du kɔnɔ ko ye. A na kɛ n'an selila an ŋaniyaw an bɛɛ dɔnna bɔ an bɛɛ ŋaniya la. Yan du kɔnɔ ŋaniya jugu bi yan. Nka n'an selila n'an dusukun kɛra kelen ye. Sabali bɛ na. Sabali bɛ na. Sabali bɛ na. An yɛrɛ c'est-à-dire ne ni Flo yɛrɛ y'o de fɔ parce que. Mɛlɛkɛ ɲuman bɛ jigin. Awɔ n'i kɔni ni seli bɛ ka kɛ. Mɛlɛkɛ ɲuman bɛ jigin. Ala k'an ni sababa. Ala k'an ni sababa. O de kun don. Ni sun tigɛra. Ala sɔnna ma. An bɛ gɛrɛ i la. Hali n'a sɔrɔ an kun bɛ se ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ. O fɛnɛ problème n'a sɔrɔ o tɛ han. A ka ɲi. Ni sun tigɛra an bɛ se. Ni sun tigɛra an ka sun tigɛ dun sisan. A ka ɲi, a ka ɲi. I tɛ taa misiri la n'o don. E tɛ misiri la. An bɛna, an bɛna. Hali n'a fɔ i bɛ ka ɲini ka cɛ kɔ dɛ. Ala ka ni sababa bɛn. Nin kɔni nin ko nin ka fisa, nin ka fisa. Nin bɛɛ ne ka maabaya de ye yan koyi. A mana kɛ cogo o cogo nin ye ne ka maabaya de sɛbɛntɔ ye yan du kɔnɔ. Aw n'aw jɔ ne kɔfɛ o di. Ne ka fɔ Alahu akibaru, aw fana b'a fɔ Alahu akibaru. N bɛ alimami falaki sigi yan sɔɔni sisan. Cɛ o ka di koyi. A ka haramu o ka di. Nka ni muso ni mɔgɔ nana bonya da i kan ni m'i cɛ ka bɔ ko dɔw la dɔɔni a man ɲi. Dili e bɛ ne bonya sɔɔni sisan. Ni y'i jɔ ne kɔfɛ aran na e n'a dɔn ko n ye maaba ye. Ala ka ni sababa bɛn. Sunkalo kalo jɔra. Yafa ɲini mɔgɔ nɔ tɛ ladon kan ye mɔgɔ nɔ tɛ ala. O da kan don an ladon kan ye mɔgɔ nɔ tɛ. Da kan don mɔgɔ nɔ tɛ ladon kan don mɔgɔ nɔ tɛ. Da kan don ni ye ladon kan ye ni tɛ mɔgɔ nɔ ye ala. Da kan don yuguyugu feere ye da kan ye mɔgɔ nɔ tɛ dɛ. Kan don. Wallahi ne b'a dɔn ni ne taara ka tabali in to kɛnɛma kɔni dɔ bɛ don n'a ye wallahi. Nka wallahi ni maaw da kɔnɔ kuma ɲɛsiranɲɛ tɛ. I ɲɛ b'a la ne tun bɛ tilekɔrɔsigi in dabila dɛ. Nka a bɛ kɛ cogo di? N'i tola so e tɛ u bɛ sɔn bɛɛ da i la. Wallahi a bɛɛ ka jugu i ka to ka tile so quoi. N'i tilela so hali don min na ni sonyɛni kɛla du kɔnɔ bilahi o t'i bɔ a la. O b'a fɔ ko non ko karisa tɛ baara kɛ ko a dun bɛ dumuni kɛ ko k'a nɔ don. Han an bɛ bɔ ka na ka n'an sigi tile kɔrɔ marché tɛ yen nka a bɛ kɛ cogo di? I ma ni miiri nin kuma ninnu na wali ma cɛmannin yɛrɛ ni e de kɛla ye i bɛ so i tɛ bɔ diɲɛ sɔn bɛɛ de bɛ ta ka da e la wa e tɛ bila maa sɛbɛ minɛn kɔnɔ mɔgɔ bolo e diyagoya don an bɛ bɔ ka na diyagoya de bɔ an bɛ bɔ ka na walayi. Limaniya tɛ yan an bɛ limaniya. N'o tɛ nin ko in nka jɔn bɛɛ n'i da kan don. Jɔn bɛɛ n'i da kan don. Ne tɛ tulo. Kumakɛ. Cɛ. Ko cogo di? N ka cɛ i sigi bɛ kile la kuma na dɛ kuma mun bɛ yen. Tɛ walahi tile in tɛ yan. Cɛ n ka cɛ i filɛ k'i da maga tile ko kuma min na sisan. Walahi fɛn bɛɛ mago bɛ nɛɛma de la nin waati la. Danda fɛn bɛɛ mago bɛ nɛɛma na nin waati la haramu. E yɛrɛ ɲɛ tɛ tile chaleur la. Tiɲɛ na tile in bɔ bɛ ni fanga ye dɛ walahi. Cɛmɔgɔ n'i bɛ don an ka du kɔnɔ wuluni min bɛ tan. Min bɛ kɛ da kɛrɛfɛ. Papito. Awɔ awɔ. Papito hinɛ ne minɛ kununko dɛ. Tɔgɔ di? Walahi Papito hinɛ de ne y'a dɔn de k'a fɔ ja mun bɛ cɛmɔgɔ. A sala. A ma sa. Kununko sun tigɛlen an de ye Ala minɛ. An kɛlen ka sun tigɛ ka kini kɛ papisi kun kan. Papito ma sɔn kini na. A ye ko bɛɛ kɛ k'i sigi a ku kan k'i ɲɛ wa k'i ɲɛ kuma a ma sɔn ka fu a ma dumuni dun a ma kuma. An ko k'a bɛ sɔrɔ n ko kini nege de t'a la. An taara to k'a kun. A ma sɔn ka maga to la. A m'o dun. A ma sɔn. A y'i ɲɛ kumu. Ne ko n ko wa n ko mɔni de ko bɛ sɔrɔ a la. Ne ye mɔni k'a kun. Non, o juguyara n'a bɛɛ ye. Kɔngɔ kun t'a la. A y'i kɔ dɔn n k'a y'i kɔ dɔn a ma. A ka haramu ne ko parfum dɔ sigilen ko est ce que k'a ma faamu ko Papito k'a bɛ sɔrɔ ko glace nege de b'a la. Anw ka taa ka bɔ yen sa n ko Papito mun kɛ glace la. Papito ni Ala cɛ an taara glace kɛ manaba kɔnɔ ka taa sigi Papito kɔrɔ n ko a sinna k'i da don glace la ka min ka sin ka dumuni daminɛ ten. Kɔkɛ. A bɛɛ ni fɛn min ye. Kɔkɛ a ka wulu. Papito kelen kelen. Wulu min b'a ka da la. Kɔkɛ wulu. Walayi. Kɔkɛ a bɛ kɛ koyi. A bɛ kɛ dɛ. Tɔgɔ de ta. Kɔkɛ wa n bɛ fɛn kelen f'i ye i k'i hakili t'o la dɛ.